Falai keta alebia minye bishwina ale sibiri shuye jumatle okoni obana peu falai choroba doko ko anyamba ale kuna kama ale kuma kanta ayake kele ko uruye bamako duguleunye ko angu menyo ankereve ko ni boa sempara me borola ko ne nyina le ko ngaka ke peu ame mo ko blakata ka interview ke kuma kadai na be fo ba na me mi e trawre ke kaka hagetu amanyina ko bara na ka chugodu shuina sabu kelen dugula maga kuma kele mi me jamana kono falai yan visilie blali ananga wolo masri taba ma bisegini fla ulu la blali mi ye bara nunu bela jilengara alamsa kono nga falai yan alamsa che ko chama ne sigira senga yasa anga kelege che nunu be setoro na ku yere soro fongo nyongo olu be sega bwala tugumina ore la sabbi mi ye nege kay tan wolo vla wati bamako panguru jigi kene fami be no be sura suka famve falai ma bisegini fly usera bamako kono ukumera mami fe boto panguru re kono oye Elise Jandaouye wolo masri tawoka daga tigi ale u bismillah bijuma do ina ma bisegini flabela jilen dafale sera bamako kono na falai uka lablali okara kunungo no tunye utukalo tleta ale ni sabaye bi tleta nani uduna bamako kono kumeli sa nyafi na to na basa senunga ufe kumeli kera ode konna na ukumelen sa kula bo panguru kono minye wulu masri tabaka daga tigi no national division Elise Jandaouye aye ufo uka dimini munoni kongola munyuni uka magwana falai wulu masri tabaka bela jilen togola aya ira la saka foko munye ma to fana ye wulika joni chesribe sena ya sa chogomi olube seka soro chogomina Elise Jandaouye ko wala mbela jilengara Afrika lo tle mugani duru samba flan muganu woro o bingali de senve ulu jasura bamajoni jo wala keba obulo akwa ba da utlo kan ko wulika join mingera Afrika lo tle mugani duru ko fanga dafrili bara de kumkobu kono miye malire jamana e ka ko be bampeu ko de kunye laini nye wasisa sa ko miye o wala nye o masega soro uye kibara jatikintani kumaria munumbe ni sente uluka yolu folida mne bololo sanfe koku sinsina nye akoni wati laba ngonna degun danye bamanji jekulu tai sabula mi arme alina adwa jekulu lube wulika jola sunitle ube wo kono ku nyini ku bobara la peu mamunum la sa Elise Jandaouye kuma kabufo uka faso de nyala uka miri nyala anuka wulu masri taboka hake ubela jile to botoli hukumu kono na wakati mina umine na aya nyunu fesa miye kene ya tigila mawe falai kuka ni ma nunu laje dorome kele wo sogole o kana mine mala nunu na ha miye mamunu blale vlene falai akofana ko minyu ka sarai wati mina nukuntia o sarafana bana jate ka di uma wa ya yula fana ka bokuku chesiri ku wuluka joni bara mun buloda jona ya sa tugumina ujore miye bamajoni ngole kelali la busega ota tugumina ma ko fole nunu ere togala fala nunu blara ma kelenye pmata oye jamana nyama ufo miye maldeon kulufo wulika joni chesiri min blara senga yasa ulubesigu yere soro tugumina ka seyika no ka demba yo konnana uya yira fana falai ku labeno ka bara damine de ho kulu koni labeno bibe ka bara damine wobe jamana ka buro ka sabula uluye kalika sheminge oye ka mali kisi ka mali tanga ka malidon kisi ka malidon tanga o bara olo tunana nyoko ko kuncharani miye miniti kelen tasibla falai ka nyesi fure munu bina anga jamana konna na Afrika lo tle mugan duru miye general d'armée asimi ka fure taka nyeso ma malidon sura sunu ngo kutsaka yino lo ko falai suni tle kuye malidon nga deme ka nyeso ma munu mu tokala kuma kunfo dongo do falai ka keni minye yan visilie blaliye bamako kona na ya ma chama yi hakila di sijo tamani mauma falai wala ngoni kelo no saka kuma mugu wili bi kosebe bololo sanfela do wo anga gerana kuma do wo baroka yoro lawo bela jele dabe kuma kele mina oyeni to abeken blali ko kuma ye do ka fola abesonga na ni sono ya Mali aleni France ni nyanche bamako kona na ya ani bamako Mali famaro o fesi jo tamani mawe kuma di mamunuma do ko ni ya yira saka foko minye ni ko nye ko ni ba yira sako jamana kuntigi a jambe jamana ina
min ye waleya in ye ko yɛlɛma ko a tɛna na ni sɔnɔgɔya ye Mali ni Faransi cɛ wa maa dɔw y'a yira sa ko nana kɛ kɔn ka kuma ye kosɛbɛ muso dɔ kɔni bɛ Balabugukaw fɛ yen o y'a yira studio tamani mɔgɔw la ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi ye ko ni Mali k'u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ko k'a sɔrɔ min ye hakɛw bɛɛ lajɛlen dafalen don ni Balabugu muso y'o fɔ Falaye Yirimajɔkaw fɛ maa wɛrɛ fana y'a fɔ studio tamani maaw ɲɛna ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ko nin kan ka fo nin kan ka tɛgɛrɛ kan ka fɔ nin ko in na kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye nin wulikajɔ min kɛ Yanfolilakaw fɛ yen ani Buguni marabolo kɔnɔna na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye k'a kan ka minɛ ba la baara kan ka kɛ ni a ye hali n'o y'a sɔrɔ a dugumakow olu t'o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nka min ye tubabukɛ kɔni bilali ye n'a mana ni lafiya min ye ko a tɛna na n'o degun ye maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ ko la kɔlɔsi olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na ni lafiya ye nka min ye Pierre Claver Bakɔrɔba Traoré ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko maaw kana kɔn ka kuma ko sabula ko in nana sira minnu fɛ ani Mali bɛ ka taa sira minnu fɛ a bɛ se ka kɛ maa minnu bilara ka kuma ɲɔgɔnya kɛ olu y'u ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka fan fila gɛrɛ ɲɔgɔn na nka miirinaba min bɛ Mali kɔnɔ bi ani taabolo min bɛ Mali kɔnɔ bi ko yɛlɛma Faransi na sɔn o bɛɛ ma wa k'a kɔni ka ɲi bi u ka jinikɛw koliji la yaasa jamana fila in ka adamadenya baara u b'u kɛ kɔrɔlen cogo min na u k'olu kɛ bɛɛ k'i ka dan dɔn bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko min ye i se ni dan ye min ye k'o kɛ jamana fila in bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na yanni Vinzilier bilali Falaye ko min ye a kuma cayalen don yɔrɔ caman na bi dɛ ko yɛlɛma bɛna na don ko la wa don waati nataw ko wa fana maaw kan ka mun bila u kunna Falaye an ka sɔrɔdasi 82 min bilara k'o de ye ko in yɛrɛ la koba ye kosɛbɛ ni ko ta fan fɛ wolomasiri tabaw ta fan fɛ kalan ni baara min bɛ kɛ ka don olu ka musakaw n'u ka kow la k'olu ni kisili kɔni k'o de ye koba ye nin ko in na maa kan ka jamana ɲɛmaaw fo min na kosɛbɛ a tɔ ɲininkaliw a dugumakow n'a fɛnw k'o ye faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ye n'an bɔra yen an bɛ taa Usubi Janɲakaw fɛ Falaye Usubi Janɲa min ye sanpɛrɛn ye ale ye tiɲɛni kɛ ye dɛ baganw a y'olu kɔni ni kɛnɛ karaba Falaye bakɔrɔnin 19 ni sagajigiba 1 a jiginna olu de ka Siribelakaw olu fɛ yen Usubi Janɲa ale yɛrɛ bɛ nin waati in na Bafula bɛ marabolo o kɔnɔna nka a yɛrɛ fana kɛra cercle ye han Usubi Janɲa fana kɛra cercle ye nin wagati in na ko waleya in kɛra alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 waati k'a y'a sɔrɔ sanba o de kɔni bɛ ka n'ale o sanko ko hukumu kelen kɔnɔna na Falaye Seko Jacques ɲɛmaa n'o ye Paul Issa Daro ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Seko Jacques ye a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ nin kalo in tile 12 laadala ɲɔgɔn ye min senfɛ sa samiya fiɲɛw ale ni waleya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na sa ko min ye ji kɔni sigili n'o ye ka sanji kɛ ka tiɲɛni kɛ Falaye k'o kɛra yɔrɔ 5 ye sanpɛrɛn fana jiginna yɔrɔ 5 la fila ko o san fiɲɛba 2 ko o wulila min ye waleya cɛjugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa 6 o ni tora la maa 11 olu joginna min ye maa so bin min kɛra ko senfɛ sa o sera so o kɛra binko 20 ye n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka fara ɲɔgɔn kan sa guwa 102 bi olu de kɔni bɛ yen min bɛ maa 927 ma bi ni olu kɔni ye degun sɔrɔ ko in na gouvernement ale ye sangafo kɛ ka ɲɛsin furew ma banbaatɔ ko ala ka olu dayɔrɔ sumaya maa minnu bɛ sa ni olu bɛ furakɛli la ko ala ka nɔgɔya k'u ye fɛɛrɛ ni dabali sigilen don sen kan sa min ye Seko Jacques ɲɛmaa fɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min a ko k'u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka baaraw kɛ jamana kɔnɔna na o baaraw bɛ sen na protection civile maaw fɛ wulikajɔ min fana kɛra marabolow kɔnɔna sa min ye cakɛda bolofara minnu bɛ olu ka baaraw ka sigi sen kan k'o fana bɛ sen na dingɛw bɔli ni jisiraw bɔli ni kɔsiraw bɔli k'o baaraw fana bɛ sen na ani dingɛ belebelebaw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na maa minnu sigilen don ji tɛmɛsiraw la Bamakɔ kɔnɔna na fana k'olu lawulili fana bɛ sen na su ani tile a y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ maa minnu sɔrɔ n'u maa minnu ko k'olu b'u bolo don nin baara in na Falaye volontaires ne ka sigida ne ka fasoko ko olu n'u maaw fana bɛ baara la u ye fɛɛrɛ fana ɲini sa k'a ɲini marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ balo mi fɛn minnu bɛ yen ni maa mago bɛ jɔ la ni degun y'u sɔrɔ k'olu labɛn k'o bila u bolokɔrɔ k'o baaraw bɛ sen na kibaruya fana ka di waati bɛɛ lajɛlen sanjiko kibaruya ale kan o la sa min ye sanjiko kibaruya fana ye Falaye ale ni jiko kibaruya u y'o fana sansalamati k'o fana ɲɛfɔ météo maaw y'a yira sa k'a fɔ ko utu kalo in kɔni kɔnɔna daminɛ na k'a daminɛ tile 10 fɔlɔ la ji ale bɛ ka caya dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ samiya daminɛ ji ma caya kosɛbɛ ten wa fana ko min ye sanji kɔni ye k'a bɛna tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la min ye météo maaw ye olu ko ko an ka o bila an kunna ka baara kɛ n'o ye kaba mɛgɛriw fana bɛna bonya kosɛbɛ kuma tɛ nin waati laban ninnu na a y'a yira sa fana k'a fɔ ko ji sigiyɔrɔ kow ta fanfɛla la ale ni
baw ni kɔw olu hukumu kɔnɔna fana na ko ji a bɛ ka yɛlɛ yɔrɔ caman na ko bɛ sɔn ka na ni degun ye yɔrɔ dɔw la sabula ni baw fara fala ye a bɛ walankata ka don maaw ka so kɔnɔ so minnu bɛ n'olu bɛ baw kɛrɛfɛla la gouvernement ko sa ko a bɛ welewelemada da ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakili to fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan yɔrɔ minnu bɛ yen n'o tɛ maa sigiyɔrɔ ye u k'olu bila ji tɛmɛsiraw ka bila maa si kana taa baara boloda kɔbolo ni ba tintin ni kɔ tintin kan yɔrɔ kuma tɛ sango ni salona siniko ji ye maa minnu sɛgɛn wa fana min ye fɛɛrɛw ye sa ba kanko ni ba kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen maaw k'o yulu k'olu ye k'u to yen sabula ko ji a bɛna walankatali daminɛ don nataw kɔnɔna na min ye sanjiminɛnanw fana ye an ka hakili to o fana na min ye san kɔrɔla la an ka o jateminɛ telefɔniw an k'olu fa ni san kɔni finna ka ban an ka telefɔniw fa yɛrɛ de fala ye k'u mabɔ an na wa potow fana ka t'i jɔ olu kɔrɔ ka san minɛ ani yiriju kɔrɔlaw la ko ka nin bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen Segu Jɛgi kote fo ka taa se samiya ale banni ma Segu Jɛgi ɲɛma colonel sapeur pompier Isa Rawul Dana Dabo ale de ye bataki in fasiri ko wa ko ni maa min mago b'u la fala ye sapeur pompier maaw ni mago b'olu la 122 122 ni mago bɛ polisi la o ye 100 ye o ye 100 ye gendarmerie nationale 110 o ye 110 ye olu ka numéro filanan fana bɛ o ye 111 111 garde nationale o ye 145 145 Segu Jɛgi yɛrɛ n'i bɛ fɛ k'ale yɛrɛ sɔrɔ fana i bɛ se ka 144 kɛ o ye 144 ye ba fila bɛ k'aw fɛ yen fala ye an y'a kuma fɔ sisan Sidibelakaw olu kɔni ka yɔrɔ kɔni tiɲɛni kɛra ye kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna n ko bakɔrɔni kɔni 19 sanpɛrɛn ye o de tiɲɛ maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sa o kɔni y'a jira sa ko b'a ɲini fanga ɲɛmaaw fɛ wuli ka jɔ ka kɛ sabula a kamana ko an kɛlen don ka dugudenw sɔrɔ kosɛbɛ min ye denmisɛnninw fana ka boloci kow bɛ sen na kuma tɛ senfagabana n'o ye polio ye bankasikaw olu fɛ yen a jira sa k'a fɔ ko utukalo tile 13 min ye an ko sɔngo ni bankasi ye a jira sa ko denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 2 ka taa se san 5 ma olu ka boloci bɛna kɛ an sɔngokaw fɛ yen sa u ye suturaso o de ta k'a sɔrɔ bankasikaw fɛ yen u ka CSCOM belebeleba u y'o sugandi ka se ka baara ninnu kɛ k'a ɲininen don denbaw ni denfaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ ni denmisɛnnin ninnu ye yaasa u ka boloci bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa u bɛ se ka kisi senfagabana ale ma cogo min na segukaw fɛ yen yirituru o baara bɛ sen na sifinnakaw olu y'a jira sa ko ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye ani jamana yɛrɛ fɛɛrɛ min sigi sen kan Segu denmisɛnw ye layidu ta fala ye ko bɛna yiriju 100 o de turu o hukumu kɔnɔna na sa dugudenw ɲɛmaaw ale ni faso ɲɛmaaw u y'u bɛɛ lajɛlen wele yiri kunfɔlɔw sa o taara n'olu ye Radio Mali ale kuru kɔnɔna na min ɲɛsinnen don Adama ka hôtel ma n'o ye hôtel résidence ye Segu fala ye Wartɛm Jabala Segukaw fɛ a ɲɛsinnen don yen ma u ye bɛɛ lajɛlen wele sa ko ka taa yiri turu yiriden 20 u y'o turu yen fɔlɔ tɔ ka ca dɛ mugan ma bɔ 180 bɛ yen dɛ denmisɛnninw n'a kɛn bɛ k'a dafa mugu jala la k'a sɔrɔ a ɲigin ji t'a da yiri ninnu bɛ turu dɛ yiriju 100 fana fala Yorosokaw fana fɛ yen olu fana y'o layidu ta k'olu bɛna o turu nka Yorosokaw ta danfara min bɛ olu ni Segu ta cɛ fala ye olu ye yiri sugu minnu ta o ye jala ye min ye buyagi sɔmɔsun ka taa se sunsun ma olu y'o yiriw de sugandi k'u bɛ olu de turu olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ka eaux et forêts maaw la yiri 3,000 olu b'a fɛ ka o de ɲini k'o turu 100 in a t'olu bɔ han Yorosokaw ko 100 in t'olu bɔ dɛ olu mago bɛ 300 de la ka se ka o turu Yoroso n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Kayikaw fana fɛ yen baara min bɛ sen na n'o ye kiiri so kura dilanni ye Mali n'a dɛmɛbaa jɛkulu u taara u ɲɛda yɔrɔ in ka fala ye baara in k'a kan ka ban ka bɛn novembre kalo ma ka kurumo karili kɛ gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ale yɛrɛ tun b'u ɲɛma maa minnu bɛ sa n'u nana ka na kimɛli ni lakɔlɔsili in kɛ u y'a jira sa ko baara taacogo ka ɲi ni nin so in banna mɔgɔ tɛ taa ɲɔgɔnna don fala ye kiiritigɛyɔrɔ b'a la kiiritigɛlaw jigiyɔrɔ b'a la so b'a kɔnɔ jigiyɔrɔ b'a fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ olu ti bɔ tuguni ka taa yɔrɔ wɛrɛ tuguni ni kɔni ye n kɛra magistrat ye sa Kayi ɔnzɔn fini ye mɔgɔ tɛ taa ɲɔgɔnna o de dilan dɔ don Kayikaw fana fɛ yen Kulukoro yaasa ka se ka min ye maaw gɛrɛ kiiriso la fala ye u ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan Kulukorokaw fɛ yen kunungo alamisa ka baro sigi kɛ u kunna maa 100 ɲɔgɔn ko o de nana baro sigi in kɛnɛ kan nka fala ye ko maaw ma tɔ to kiiritigɛlaw y'a kɛnɛ in kan ye dɛ degun min b'u la k'u y'a caman fɔ kɛnɛ kan ye kiiri yɛrɛ faamubaliya yɛrɛ degunba ye min ye fala ye e bɛ bɔ f'i ka togodanin na ka na e nalen se tuma min a bɛna na yira e la tableau la ko k'a fɔra k'e ka kiiri bɔra a ma dɛ e bɔra fo bɔrɔ e bɔra fo Madina Sakɔ k'i ka kiiri bɛ Kulukoro
isele kuma ko a ko nin dulona kuna sini k'a fɔra k'a bɔra a ma e nana ka ban donc u y'o gɛlɛyaw fɔ ani fɛn caman fana bɛ yen denmisɛnninw ka ko ninnu na bi telefɔni ko ni fɛnw na u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ nka a yirala k'a fɔ ko Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na bi Falaye muso 4 bɛ kaso la a n'a fɔ ma diya musow ye dɛ u y'o kuma fana kɔni fɔ a kɛnɛ kan ye ko k'a lajɛ muso 4 bɛ yen k'olu bɛ kaso la bi u y'olu ka kuma fɔ Kulukorokaw u y'u da don o la barosigi in senfɛ barosigi min ni kafɛ di ale de kɛlen don k'a sigi sen kan Danmarikaw ka lasigidenso ale ka bolofara min n'o ye Famagu ye musaka in a bɔra ale kun Tɔnbɔkutukaw olu bɛ se k'a fɔ tare Falaye sabula kibaruya duman bɛ Tɔnbɔkutu couvre-feu n'a sɔrɔ ale tun bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 la ka taa bila segɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 la Falaye ko u y'a kɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ye han heure 2 farala kan donc sisan sa Tɔnbɔkutukaw bɛ se k'u munumunu fo ka se 0 heure ma min ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ye sa a bɛ se ka wuli o la ko kɔni laɲinina sa min ye ɲɛmaw fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la sa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen min ye Afrobasket ale demi-finale tani daminɛna bi Falaye min ye musolakaw ka jaabi an y'o de sɔrɔ fɔlɔ Egypte Mali ye ale dasi nin gɛlɛyara dɛ Falaye 57 55 yɔrɔ an bɔra kɛmɛ kɛlɛ la maaw la sa dɛ a m'an se yɔrɔ de ɲini cɛw ta o fana tun kan ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ɲ'a dɔn a finale 2 bɛɛ lajɛlen kan ka taa sini wa min ye biennale fana ye Falaye sini ye Segu ni Kayi ye Segu Kayi o bɛ taa sini ni Ala sɔnna a ma Bamako kɔni ye basikɛti bɛɛ cɛ ka k'a kun senba piripiri fana bɛna na kɛ ko yɛrɛ kurumokali kuncɛli o ye kalo tile 16 ye na Ala sɔnna a ma o fana bɛ kɛ pavillon de sport la o ɲɛnajɛw n'o jaw bɛɛ lajɛlen bɛna na jira télévision soba maaw fɛ AS jamanaw olu ka senandolati ɲɛmaw n'o y'u ka fédération de football ye Falaye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna min ye Coupe d'Afrique ale sigi sen kan AS jamana 3 in fɛ koyi Mali Burkina ani Niger san 2032 Coupe d'Afrique k'olu b'a fɛ k'o labɛn kɛ kuma in ale fɔlen kɔfɛ sa u ye lajɛba kɛ Wagadugukaw fɛ bi fédération ɲɛmaa 3 bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugu n'o ye Burkina Faba kɔnɔna na ye kunungo alamisa fana u ye lajɛw kɛ min ye ministre des sports ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ministre u taara bɔ o ye n'o ye Annick Pigme Ouattara ye u taara ale fɛ yen u ye ɲɛfɔli kɛ a ye baara min bolodalen don Mali ale fédération de football fɛ ka taa se min ye Burkina ta ma ale ni Niger ta an ka fédération président Falaye o ye Mouazou Cissé n'an b'a wele ko Baba Cissé ale ye Mali ta ɲɛmaa ye colonel major Umar Sawadogo ale ye Burkina Faso ta o ɲɛmaa ye min ye Isaka Adamu n'an b'a wele ko Pele ale ye Niger ta ye fédération ye ni maa bɛɛ lajɛlen ye lajɛ fana kɛ Burkina kɔnɔna ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Burkina delila ka Coupe d'Afrique ale labɛn Falaye Burkina ta kɛra san 1998 Burkina ye Coupe d'Afrique labɛn kɛ Mali ta kɛra san 2002 CAN 2002 anw y'o kɛ ya Falaye o la sa min ye Niger ye ale de ma deli ka Coupe d'Afrique labɛn kɛ o la u bɛna maa falen minnu ye nin baara ninnu kɛ ka kɔrɔ olu fana bɛna ɲan kuma ɲɔgɔn ye ko sabula min ye Coupe du Monde in bɛ ka taa wagati min juillet kalo tile 18 finale yɛrɛ tan don Patrice Motsepe ni ale ye CAF ɲɛmaa ye ko kibaruya in a dara ale tulo kan yaasa cogo min na jamana 3 in ka ŋaniya a ka se ka ta ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɛra New York kaw olu fɛ Coupe du Monde finale o masuruna yɛrɛ la wulikajɔ kɔni bɛ senna sa ka labɛn ale sabati kɔkan kibaruya saba b'an bolo Corée du Sud kaw fɛ olu ka fototala dɔ Falaye k'u ye o minɛ k'o bila kaso la a minɛkun ka bila kaso la sa maa minnu sa ale bɛ se olu kaw fɛ yen n'o y'u ka faaba kɛrɛfɛla duguncinin dɔ ye maa kofɔlen n'o o ye Yang Jin-Yung ye si bɛ san 46 la ko ale de filɛ nin k'a ka passeport bayɛlɛma k'i bɔ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Ukraine kaw fɛ ka taa kɛlɛ fototaw bɛɛ lajɛlen kɛ ka segin ka na a segilen ka na u ye jɔ d'a kan k'a ka ɲɛfɔli kɛ sabula a kun taara cogo di kabini février kalo la sa ko maa kofɔlen san 2022 a y'i senfa ka taa Falaye fo nin waati de la a segira ka na sa u ye tɛgɛ d'a kan k'a ɲininkaliw busamisɛnw k'a kun sa a ye nin waleya in kɛ kun jumɛn na mun y'a se Ukraine kaw fɛ ani jɔn min ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ de b'ale sa kiiri sigilamɔgɔw ko k'a bila kaso la États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale ka service de renseignement maaw ye Falaye ko Ukraine ko a fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ
sɔrɔsi ko dɛsɛ bɛ u la misiri min bɛ se ka kunbɛli kɛ k'o fana dɛsɛ bɛ u la amɛrikɛnw ka kɔnkɛrɛ maaw kɔni ye sɛbɛn in sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka généraux pentagone maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin degun de bɛ Ukraine kan bi Ukraine dun fana tun ye wulikajɔba kɛ ka se ka se sɔrɔ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la sa ka na se juin kalo tile 30 ma min ye sɛbɛn in ye sa ale kɔni bɛ munumunu na États-Unis kaw bolo wa min ye Ukraine ye bi k'a kɛlen don ka fanga dɔgɔya kosɛbɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la n'o y'a sɔrɔ a kun jigidalen don nanzara jamanaw kan k'olu fana ka musaka ko gɛlɛyalen don bi kɛlɛminan san ni kɛlɛminan di k'olu fana sɛgɛnnen o la kosɛbɛ sigikafɔ min n'o fɔra ko ka o laɲini joona yaasa ko in a marifaci bɛ se ka jɔ cogo min na Kigalikaw fɛ yen k'an ka kuma kun cɛ min ye Ablaye Diop ye ale bɛ taama n'a ye olu kɛlen don ka barosigi kɛ sa barosigi min bɛ tali kɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ta na sira fɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn sinsinni na cɛncɛnfuga jamanaw olu bɛ baara mun na bi ka se ka o ɲɛfɔ Ablaye Diop ale b'o ko la ye a ye ɲɛfɔli fana kɛ degun ni baara mun kɛra an ka jamanaw kɔnɔna na AES jamanaw ye wulikajɔ min kɛ Ukrainekaw bɛ ka na maaw dege cogo min na ani drone bɛ ka baara cogo min na an ka jamana kɔnɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na kabini ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka se ka faamuyali kɛ a ko la babu o bɛ kun cɛ sini ni Ala sɔnna ma nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kilimanu telimanw kɛnɛ na fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ala ka su hɛrɛ caya i Keyita a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana